Ni an ka podcast sendanya ko 50 ye min bɛ lase Banema Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi Juma Marisi kalo tile 14 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Zaburu kitabu la sura 91 verset 1 ta se 2 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko mɔgɔ min sigilen bɛ kɔrɔtalenba ka dogoyɔrɔ la o na lafiya sebaya bɛtigi suma kɔrɔ. Verset 2 o n'a fɔ matigi ye ko i ye ne dogoyɔrɔ ye ni ne ka kɛlɛkunbɛso de ye. I ye ne ka Ala ye, ne bɛ ne jigida i kan. Nin verset bɛ an wele ko an ka dogoyɔrɔ ani lakana o sɔrɔ Ala la. Ka an dogo a ka lakana kɔrɔ. Mɔgɔ min sigilen bɛ kɔrɔtalenba ka dogoyɔrɔ la o mɔgɔ man kan ka siran. Sabu o na lafiya sebaya bɛtigi suma kɔrɔ. Ni an bɛ an ka danaya da Ala kan, a bɛ kɛ an dogoyɔrɔ ni an ka farakuru ye. Ale min na an bɛ hɛra, lakana ani hakilisigilenya sɔrɔ. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ tuma dɔ o min ɲagaminen don. Nin verset ye layidu ye min bɛ an hakili sigi. Ala ye an dogoyɔrɔ sɛbɛ de ye. An ka farakuru min tɛ bɔ a nɔ na. Ale la an bɛ se ka an ka siranya kow bɛɛ d'ale ma ani ka an min hɛra la. Nin verset bɛ an wele ka ɲɛnamaya ni danaya dafalen k'a dɔn k'a fɔ ko Ala bɛ an kɛrɛfɛ tuma bɛɛ. A labɛnnen don ka an lakana fana. Bi an ka danaya bɛɛ da Ala kelen pe kan. An ka dogoyɔrɔ ni an ka farakuru, ale ka kɛ an ka ɲɛnamaya kuntilenna ba ye ani a ka hɛra o ka anw datugu. Gɛlɛya mana kɛ gɛlɛya o gɛlɛya ye min bɛ jɔ i ɲɛ bi, i hakili jigi a la ko Ala ale ye i dogoyɔrɔ ye. A bɛ i mara ani ka i lakana. An ka an lafiya ale la ni danaya ye. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.